Absimilai malaktuga don kibaru kenega. Bi kibara mambulo ga dokuluga ore ga fɔ ko Mali faaba kɔnɔna n'o ye Bamakɔ ye ko ekɔliden caman kɔni bɔra ka taa u ka nisɔngoya kɔni yira. Ayiwa kibara min fana ma olu y'a yira n'a ka fɔ ko kunun tɛnɛndon janvier kalo tile 13 kɔnɔna la ko min yɛrɛ ye duguma kalanso maaw ale yɛrɛ ni camancɛ kalanso kalandenw ye ko olu kɔni caman kɔni bɔra kunun ka taa u ka nisɔngoya yira min yɛrɛ ye minisiriw dagayɔrɔ ye ni an b'a fɔ o ma cité administrative ko olu kɔni ka wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko de k'a fɔ ko kalan minnu tɛ ka kɛ u ka kalanyɔrɔ la wa an b'a yira la k'a fɔ ko ni denmisɛnnin ninnu yɛrɛ fanba bɛɛ ye min yɛrɛ ye gouvernement ka kalanso minnu bɛ yen nɔ olu ka kalandenw de kɔni ye nin makɔfɔlen ninnu ye ko kabini décembre kalo tile 16 kɔni kɔnɔna la ko fo ka taa bila kunun na ko olu kɔni ma taa kalanyɔrɔ la ko wa ko nin y'a san 3 de bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko nin waleya in kɔni bɛ ka kɛ olu la ko olu tɛ kalan kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ ko jamana kɔnɔden tɔw bɛ kalan kɛ cogoya min na ko wa ko min yɛrɛ k'a fɔ olu tuɲɔgɔnw bɛ taa u to ko olu kɔni kalan kɔni tɛ ka kɛ olu kunna ko o de y'a to ko olu kɔni bɔra kunun ka wuli k'u ka nisɔngoya kɔni yira ko wa ko nin kɔni tɛ a dabilalen ye ko fo ka taa fɔ gouvernement ale yɛrɛ ni école karamɔgɔw ka bɛnkan kelen kan walasa u bɛ se ka segin ka taa kalan kɛ cogoya min na ko sabula ko olu kɔni ka siniɲɛsigi kɔni de tiɲɛnen don wa ko gouvernement yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min ko san tɛmɛnen u ye gɛlɛya min ye kalanko la k'olu tɛ fɛ k'o gɛlɛya ɲɔgɔnna ye ɲinan tuguni o kalanko kelen in na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ G5 Sahel dugu jamana ɲɛmaaw olu ni min yɛrɛ ye Faransi jamana ɲɛmaa ye olu kɔni ye ɲɔgɔnye dɔ kɛ kunun janvier kalo tile 13 kɔni kɔnɔna la ayiwa kibaruya min sera ma o de y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnye in kun tɛ dɔwɛrɛ min yɛrɛ ye Faransi jamana ɲɛmaaw ye n'ale ye Emmanuel Macron ye ale kun ye wele bila ni makɔfɔlen ninnu ma ko u ka na u ka kuma min ye Faransi kɛlɛbolo min bɔ ni makɔfɔlen ninnu ka dugu kan n'u bɛ to yan de walima n'u bɛ segin ka taa Faransi de k'u ka taa ka kuma ɲɔgɔnya o kan ayiwa an b'a yira k'a fɔ G5 Sahel ale yɛrɛ kɔni bɛ dugu duuru de ko fɔ n'o ye Mali, Niger, Burkina, Mauritanie ale yɛrɛ ni Tchad ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ min ye Faransi kɛlɛkɛcɛw ye k'olu ka to ni jamana kofɔlen ninnu kan ko min yɛrɛ ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ko n'a bɛ se ka dɔ fara a ka kɛlɛden minnu bɛ olu ka jamana kofɔlen kan ko ni a bɛ se ka dɔ fara kan ayiwa o hukumu de kɔnɔna la Emmanuel Macron a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ dɔ fara a ka cɛden minnu bɛ nin dugu kofɔlen ninnu na ko a bɛ min yɛrɛ ye 220 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ ye ko a b'u fara u kan ni wagati in na ko walasa min yɛrɛ ye majugu minnu bɛ ni jamana kofɔlen na u bɛ se ka taa ka bɔ yen cogoya min na ko kɛrɛnkɛrɛnna Mali furancɛ ale yɛrɛ ni Niger furancɛ ani Burkina furancɛ ko o ye yɔrɔ kofɔlen na ko ni majugu ninnu ka tiɲɛni barika bonyalen don yen fanfɛla ninnu de la wa ko a b'u layidu ta ni jamana ɲɛmaaw ninnu ye ko ale kɔni ka cɛdenw bɛna baara kɛ walasa ni majugu ninnu bɛ se ka taa ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gao kalandenw kɔni caman kɔni bɔlen don bi k'u ka nisɔngoya kɔni yira ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ ko bi sɔgɔmada in na min yɛrɛ ye Gao duguma kalanso maaw ye ani camancɛ kalanso maaw ye ko olu kɔni caman kɔni bɔlen don dugu kɔnɔna la min ye k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ u ka kalanw kɔni ka daminɛ ayiwa an b'a yira k'a fɔ ko kunun tɛnɛndon janvier kalo tile 13 kɔnɔna la ko min yɛrɛ ye Gao école karamɔgɔ dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna tile 5 baarabila kɛ o hukumu de kɔnɔna la ni écoledenw ninnu kɔni bɔra ka wuli ka yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ diya n'o ye ko min yɛrɛ ye karamɔgɔw ka nin baarabilaliya ye ko olu kɔni bɛ fɛ gouvernement ka wuli ka sɛgɛ kɛ walasa u bɛ se ka dabila cogoya min na o de hukumu na ni denmisɛnnin ninnu kɔni bɔra ka yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka taa kalan de kɛ wa olu kɔni nisɔngoyalen don kosɛbɛ kalanbaliya min bɛ olu kɔni kunna ko n'a fɔra ko olu kɔni bɛ gɛlɛya suguya bɛɛ lajɛlen na ko min ye kalan yɛrɛ ye olu tɛ ka se k'o ɲuman kɛ o de hukumu na olu kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira ko ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Kule Male ni ale yɛrɛ ye Mali ani Laginɛ furancɛ ye ko finitigi minnu an ka finitigi minnu bɛ yen olu kɔni ye maa dɔ minɛ ni ale tun bɛ na ni tubabu sɛ ye an ka jamana kɔnɔ k'o feere ayiwa kibaruya min sera ma olu y'a yira n'a ka fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen ni maa kofɔlen ninnu n'o ye finitigiw ye olu kɔni ye bolo da maa dɔ kan ni a yirala k'a fɔ ko tubabu sɛ de kɔni tun b'ale kun ale n'o bɔra Guinée ko a kun bɛna don Mali kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna ni maa kofɔlen ninnu kɔni y'a minɛ ko sabula a yiralen don k'a fɔ ko tubabu sɛ ani a ɲɔgɔnna caman ko olu kɔni doni yamaruyalen tɛ an ka jamana kɔnɔ o de hukumu na olu kɔni ye ni maa kofɔlen minɛ a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen kɔni minɛlen
ko sɛ hakɛya mun kɔni b'a kun ko a bɛ taa k'a bɛ taa kilo 450 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la n'o o kɔni bɛ taa carton 45 kɔni fanfɛla la. Ayiwa an bɛ yɔrɔ min na ko bi maa min kɔni nana ni sɛ tɔgɔ ye ale kɔni bɛ finitigiw ka bolo kan wa sɛ ninnu yɛrɛ kɔni caman kɔni minɛlen don. Ayiwa o y'a jira k'a fɔ ko u bɛna di baganw ka docteur ma ka jateminɛ kɛ n'a sɔrɔ ni bagan wɛrɛw bɛ se ka ni sɛ in dun ni a tɛ kɔlɔlɔ lase u ka kɛnɛya ma. Wa an balimaw ni ne kun ye bi kibaruya ka da tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.